Bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue sur le site numéro 1 de découverte de nouveaux talents, d'information et de vidéos d'actualité. Je suis très heureux de vous retrouver ce soir dans votre émission préférée RHHM Buzz. Parastamol. Evemi. Eh, tu as même Mali 2018 de là, c'est vrai là. Mali 2018, mon éveil. 2018, on m'a fait l'élection, mais. Oh, mais moi, Kanana, Imiro, on a un plateau. Non, parce que d'autres deuxième mandat là, d'autres on a troisième mandat. Merci beaucoup, mais moi je sais que le troisième mandat, oui, élection arabe pour les Malais, pour élection arabe pour l'État. Voilà, il y a femme si ça. Voilà, donc bienvenue à la chaîne Evelyne, comment tu vas? Ça va, quoi? Semaine Jara. Ouais. Chef, et Rennes sont à dire, Walma a invité Renoro. Normal. Ok. Normal. D'accord. Voilà donc, Amba Fogo, Obela Jelem, bienvenue. RHHM Base Plateau, Bi Animo Wambenyona. Aléri Ora Gaspillé, l'invincible, les légendaires, Dragon Tiger, comme Malera Peruga Haidara. Voilà, donc voici Wara Gaspi pour vous. Wara Kove Togodi. Ouais, la vie en est tranquille, en slow motion. Tiens, il y a une malouarte et flanante. Bon, on ne sait pas si on fait un bébé sous quoi. Je suis une télé ou si tu vois tout, j'ai tout à la maison, tout ce qu'il me faut, tu vois. Je sors pas tous les temps. Bon, bon, il y a là-bas, rappel l'anglais, donc les corotakamala goudrona là, c'est pas bien quoi, tu vois. Donc certaines fois, on doit se réserver quoi, tu vois. Donc surtout quand tu es nibé fait un album nindo, flif chokonindo là, voilà. Bon donc tu dois te réserver. Oui, conseil les génies à dire rappel ou bon donc d'accord. Mais super, donc équipe Bella Djelema Fogo est bienvenue à la plateau. D'afiaro, al nama on est bienvenue on est ka Evelyne Siglen Toya. Jai. Ara numéro dia. Ay numéro dia Maudeli. OK, zéro souci mais ambolu fait nous nga coulissi qu'on a ouais. Ouais, y a pas de problème non. D'accord. Parce que ala rego ko ka nan état quoi. Bon donc normal. Ya a un demain sira ñanama no quoi il be se ka sira takama il be tanga wuro fenge. OK, d'accord, voilà, faut pas. OK, très bien. Evelyne il jasi. Ebe il dit Evelyne ma o wa ka question flo poser on y comment me faut tu avais tant no ere. Il y a pas de problème. Gasco kaino. Ouais, a se ka tiene bolo. Fait un peu. Gas, en chlorolo toroli no fam be fe raison fionga. Ta femme t'a quitté tien ou elle m'a tienté. Do fene malin fene yela ko de ou. Ninte yela ko malla. N'chokro va to sigler. Comme ma femme m'a quitté. Est-ce que le bar a fait que j'ai quitté ma femme? Ou bien je me suis ça. Comme ma femme m'a quitté, oui, elle m'a donné. Non, mais non, quand nous y la dia que chaque jour, mon ba kalama quoi. Donc do bébé quoi, tu vois. Mais au fait, je vais vous annoncer un truc seulement. Ces derniers jours là, ça vaut 4 jours comme ça, j'ai envoyé ma femme avec ma fille. Donc, quand on a accouché, Inch'Allah, au mois de février, ma femme m'a quitté. Quand on fallait nous, ma femme m'a quitté. Malien, il est d'abord Malien. Oui. Après, il continue. Dore fligara ni won même ko dabala ba muso be aka téléchargement na 90% ko otara Allahu akbar téléchargement 90 février kalo ina doro di ba cha be 100% soro abada d'accord oui femme il n'y a pas de problème. D'accord, voilà. Ni aura une femme à donc ala donner à faut gaspiller so matare a blagatari malien koni koni mo ko teni jabi nundi d'accord a blagatami parce que voilà il y a blagatari Algérie à bora yorom non ma famille parce que c'est une métisse tu vois bon donc la famille doit une bébé y faire donc famille il y a jogine ne blagata quoi bon on téléchargement dans ma jogine non a téléchargement de là ko ko wara ko ka kana halisa voilà Agaspi. Ouais, d'accord. Donc, voilà, ça, nous, il n'y a pas de Il y a une vidéo qu'on a sur ta page. Il y a le 30, 31, disons le 30 décembre 2017.
Donc vidéo in na i bɛ ka interview de kɛ donc i bɛ ka kuma caman caman fɔ quoi i exprimer ko caman kan ouais ko caman donc ka daminɛ Talbi la kana se Iba ma kana se Sidiki Jabate ma ka se Debordo vraiment donc an bɛna vidéo in décortiquer kelen kelen vidéo in na an y'a lajɛ i bɛ ka kuma Talbi ka partie min na c'est comme si n'i bɛ ka reposter donc qu'est-ce qui va pas entre Wara et Talbi? Vraiment, bon, il faut tenir dans le mais son problème c'est quoi? Tu sais, Talbi est galonné de quoi. Tu sais, c'est un gars quoi, hein, il n'a pas de fierté. C'est que galonné avec à déborder, vraiment, mais c'est ça. Tu vois. Le gars, chaque fois, il va y bêtiser d'or et là, à peu près bêtiser là, et bien, il y a la dia là, vraiment, ne koufegena, obé, il y a fama, bon, donc, comme on a garanti, c'est comme le cas avec Siri qui est à Paris, tu vois, il est parti trouver le gars dans l'hôtel, dans son hôtel, hein, katra ibolo bla ukana e ka alala ere toko bora fe mun kodo e toko kera alala mun kama ko parce que ni sirigini iba nukan on veut la peda donc avec là kana tuku da bini sigi caméra là bon fonu ka don parce que en korobara c'est ça donc nina na le korobara parce que en 2012 tuma donc en korobara ka ban quoi donc allez baden ni fait nous beda mino oula bon sont des c'est ce genre de trucs que moi j'apprécie pas chez lui tu vois. Le gars, c'est un vrai enfoiré. Je ne l'aime pas. J'aime pas sa tronche. Tu vois. C'est pour ça qu'il y a dans la cause, c'est un gros. C'est un singe. Ouais, il m'a fait bien. D'accord. Voilà. D'accord. Donc, ni ani aux questions, la question me donne, oui, il va faire ta foi. Il va go et stade fatou nago beba dans tout et tout. Qu'est-ce qui va pas avec Ibawan aussi? Non, il y a rien qui va bon. Après que fouiller ni Ibache, mais ma ayira drone au fait même avec un son croix qu'on parce qu'il y a un certain niveau il va kanataka stade là kasuraka dongli doma jamana mine depuis 2016 2017 il va wan ma dongli fushi damie jamana mine fushi il m'a famille bon donc mo tseka kiga barala ni be barala quoi flou ñanaman di fendo di mu me se ka ke mo be taka kitiga fenfa il m'a famille bon c'est pour ça que nya ira là moi je pars avec sur les bases d'argent ibina ni kashi mu kana dinema ni nana kana ne saro là ibeta ne soro 26 mars là parce que 26 mars sara yore dinema ne sara ko ngata e atoro e uga manajununa ibina ni manaji sara de metagala mais kana ne ta kane ke nantankolo na suga do yi ou bien ka whisky nu wele ka bɔ dugu dɔ la ou bien ka dɔ wele ka bɔ dugu dɔ la ka taa ne sara 40 ou bien 60 ko ne ka taga dɔnkili da ye n y'a essayer walasa ni rappeurs yɛrɛ n'a yɛrɛ bɛ se ka hali comité dɔ sigi donc an ka bɛn a kan quoi vraiment an bɛ balo nin la an ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nin de la vraiment an ka taga ɲɛfɛ nin ko na suguya ninnu na c'est que u b'u foutre an na de quoi tu vois u b'u foutre an na de. Donc, allez. En fait, ne te en plein qu'à ce niveau de ma parce que ne pas d'or, ne la condition qu'à nous condition. D'accord. Nous ma famille. Oui. Nous ma son frère en bêta so ira. D'accord. On t'a so ira. D'accord. Ma famille. Baby si ira. D'accord. Il y a famille. Voilà. Donc au final tɛmɛnen kɔfɛ quand même vidéo in na i ye conseil di Sidiki Jabate ma i ko k'i bɛ Sidiki conseil k'a ka a ɲɛ dayɛlɛ ça je dirais que c'est une première wara ka conseil di mɔgɔ ma ko ni vidéo lajɛ c'était ma première fois ko ouais fɛn sugu ye pourquoi i ye Sidiki conseil non mais on y a pas là parce que le gars où me fait ka jo piéger quoi nya ye bon il y a rien entre moi et Sidiki. Ama délégué kele, ama délégué Foshi, Sidiki je le considère comme un frère. Bon, donc ama koke na follow, mais au côté mo konye koke warala ko ibe kishide. Bon, kore makena en bébé nyonka, intergue moi fouille te ani nyonche. Tu vois. Voilà. Bon donc me conseil dama parce que ne fena kumbe nous donc ne ba do système bu kono. Et pourtant ko là-bas ni klala ka lajɛ ko laban klala kana taga ni tournure wɛrɛ de ni yɛrɛ ye action jate minɛ a dugusajɛ ou bien dugusajɛ filanan ne ka vidéo bila de i bɛ tila ka tournure wɛrɛ i bɛ tila k'a ye tuguni ko dɔ sigira sen kan i m'a faamuya ya bon donc fosi y a rien entre nous ale n ka cɛ i m'a faamuya ale n ka cɛ foyi tɛ yen d'accord tu vois donc o bɔlen kɔfɛ bɛɛ kɔni y'a ye i ni Debordo ye featuring kɛ to ye to i tilala ka message adressé Debordo la ouais o message in menace de don wa
Bon, message fan fait menace de dos parce que au fait de Bordeaux nous mais pas famille quoi fan fait quoi parce que Ivoire nous flène oluka nenni ke chogo yere ube banen nous ne fait nous mon bon moi tu sais quoi blengo comment font on yana il m'a fait bien mais Ivoire nous me blengue chogo na suga dola moi si tanta voilà bon oluba ke ba fo kulenga yere quoi Ivoire banen te fouchi yefé il m'a fait bien moi je suis plus battant que toi kulenga do ka teme quoi il m'a fait bien bon donc ko ba kunte mais de Bordeaux nana ka continuer à kumbe ka essayer avec kuma mal ne fait on ka chogo ndola bon malé on te ga famille pour eux aussi au boulot n'était pas la place là parce qu'à un certain niveau il fallait que je parle tu vois donc c'est pour ça que j'ai commencé à parler tu vois et je l'ai menacé aussi tu vois je l'ai menacé c'est à cause de ça parce que Maléon Koussigile nous fait cadeau Macron parce que moi j'avais fait un featuring avec lui il m'a formé de Bordeaux c'est pas un artiste minable tu vois mais à créer un fort de reconnaître de Bordeaux et featuring c'est pour ça que d'où venait il va nous faire nous donc on va essayer qu'à faire ouais couper de Bordeaux minimiser ouais beta de Bordeaux est trop fort voilà ça va série parce que ce sont eux qui sont toujours là à parler des séries qui aller série référent mo yo bugulu il fait c'est que bébé yo là quoi il m'a formé bébé gudo fo bena donc ugo canal dabla fo do guno be kla c'est artiste ivoirien moi faut artiste ivoirien bi ga da sa ko fo ma donc comme neni de Bordeaux et featuring donc ou bina essayer ça kuba essayer ka de featuring la no ka essayer ka de Bordeaux minimiser donc ou mangu ke quoi ou mangu ke parce que de Bordeaux c'est pas un petit artiste. Respectons-nous, c'est bien. Il m'a formé. Allah est damaga nganyoko respecté. Tu vois, yango. Allah est damaga nganyoko respecté. Allah nyoko bouya donné. D'accord. Voilà. D'accord. Allah don nyoko quoi. Ni barake. Bega don nyoko. Mais moi quand il sigi dongo do café mioro kuma ni fo na ka buruni chou café la tcheka rate fouiller. Dongo la gosi Mali gono. Tiens, on en a marre de ça. D'accord. Voilà. Donc, au final, Temenin Kofé, il a annoncé la page officielle quand le 29 passé seulement, le 29 janvier passé. Voilà, il a annoncé qu'il était Kézit Lablé. Ouais. Donc, il n'y a Kézit Moroka contrat à rupture causée monnaie. Bon, rupture causée te doré, rupture causée d'abord à un baro te béni, à un barage choco te kili. Tu vois, bon donc, allez nega fanu me coulé ni fait nous mona fanu be ka dimine koro suni clé bon donc chaque fois où non tu ne penses pas ici et ne pense pas ici on fait l'avenir avenir comment ni fait nous na che suni clé che sango sani ba che français che anglais itri sinjo ni mo mo me fait ki wule ka ta itna se ka ta il be calé hein espagnol ou wole ki ga tara concert là il calé le no ya il ga caché ou be tout nous fou il ga fait fou Stéphane et rebe blaga tara koni fendo la che jatete nyana bo il m'a famé et yento la che fanu me ga tine bolo dongli ka bla dongli ka kata on ulu kone ma ko no ko si sa kone be tara ulu ga bazi de ka uluga baraka chugo de ka bo donc quand na fenga ma donc ne dongle ni fonda o bela fanu megati na ka ce niveau donc ma ne ko ngoche ngi jone ka to ka freestyle ou bla mais freestyle do kuntige donc dola ma appartenir ke ka vidéo ni ke on dirait freestyle be studio kono quoi oui bon donc o nyo o follow fli oui bon donc président Dimina ay wuleli ni fen nu ke bo donc ay kuma ni fon échanger ngono ngoni kele ba ko freestyle ko no ko dongli nu mun kan adale ma il faut pas ra fenga parce que ko album do intermédiaire na do fli donc après ama clara fenga quoi ko donc ko de katara les gars sera fait ko soit on continue avec ça ko soit on laisse on kalo biga setugo ni kalo flada bina setugo ni chende ko ngo solution te na ijo ne ka do refli parce que dongli be mbolo mais na dongli te ka se ka bo ibe dongli yere blaga ta yefe mixage de kalo julle ta che ne ma degina aw joba ne ka do di malion ga do ne ka du mo ka ne ka kabako da beka ora to kleflan na mai bulbi ndena galon tigi yere ouais ah oui segere be dugu la mɔgɔ t'a dɔn quoi parce que ne tɛ faamuya ka ɲɛ ne kɛlen b'a ko KFC recette de
Ko bɛ yɛrɛ ne ka se recette de cɛkɔrɔba m'a f'i ɲɛna ko tu n'as pas pu garder ton secret ko pendant 24 heures ko moi j'ai pu garder mon secret pendant 40 ans ne ka se recette de ne ka flow a tɛ faamu i m'a faamuya ko bɛ d'accord i y'a faamuya Bolibine oui ne y'a faamuya nin bɛɛ wo a wo in kun ye wari de e kesiti bila parce que wari ka suma i bɛ dɔnkili da mais wari ka suma non kuma kɔrɔ t'o de ya non kuma kɔrɔ t'o ye kuma kɔrɔ ye dɔnkili bilali c'est que quoi mɔgɔw bɛ ka dɔnkiliw bila u bɛ ka sanga ta cogo dɔ la ka sɔrɔ n ka dɔnkiliw bɛ n bolo n bɛ se k'a bila mais n seko t'a la k'a bila parce que n ta tɛ n ka dɔnkili ye i bɛ kaso la olu de ta ye dɔnkili c'est comme i bɛ kaso la i yɛrɛ ka dɔnkili dali donc n ye filanan in de bila sisan dɔrɔn vidéo filanan in wa o yɛrɛ ye deuxième couplet in fana freestyle de n y'o bila sisan dɔrɔn donc le président même m'a appelé ko ouais ko ne tɛ ka sɔn k'olu ka kuma lamɛn n'an bɛ contrat cassé kɔnɔbolitɔ tɛrɛntɛlen bokuru na o t'an ka taa ye mani ne yɛrɛ bɔtɔ bureau yɛrɛ kɔnɔ siyatiri la ne bɔtɔ fo ka ne bonya ka ne kumaya o dugusajɛ de ma sɔn fɔlɔ bila bon min bɛ sira la i b'o mɛn tile fila in na mais n bɛ fɛ ka Mali rap aménager ka ɲɛ de quoi ka manu il faut k'u ka bɔ quoi n mago b'u la quoi u ka bɔ an ka rap in diya quoi u ka bɔ quoi n ka ko dɔ yir'u la quoi i m'a faamuya n ka ko ne k'u ka bɔ d'accord i y'a faamu d'accord voilà, donc Gaspi aux questions fana tɛmɛnen kɔfɛ nous avons vu quand même i ka concert laban a kɛra échec ye stade la voilà o ye bɛɛ dabali ban quoi o yɛrɛ ɲininka comment Gaspi ka concert bɛ se ka kɛ échec ye mɔgɔ min stade ta k'a fa siɲɛ joli donc e yɛrɛ bolo mun de y'a to o concert kɛra échec ye bon o ye kuma mun ye o kuma kɔrɔ t'o la parce que ne ka concert ma deli ka kɛ échec ye wa ne ma deli ka concert kɛ k'a kɛra échec ye c'est pour ça que n y'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ ko n'a kɛcogo de la ni mɔgɔ nana i nɔfɛ k'a fɔ n ka festival tiɲɛna salon n ka festival tiɲɛna salon bon donc sisan n ye artiste minnu sara n ka wari juru tɔ b'u la bon donc sisan an bɛna nin concert organiser pour les sponsors jama kana u ka fɛngɛ kɛ donc après an bɛ image ni fɛnw yira walasa k'a yir'u la ko non ko an ye wari dɔw min'u la voilà a ma kɛ fu ye quoi u nana ka na Gaspi ta ka na Gaspi jɔ cɛ fila cɛmancɛ la kelen yɛrɛ ni kelen ye featuring kɛ kelen ju wɛrɛ nin bɛɛ artiste ba de ninnu yɛrɛ valeur dɔw bɛ ninnu na yɛrɛ parce que Ivoire musique fɛngɛlen don épanoui don ka tɛmɛ Mali kan yɛrɛ i m'a fɔ ma la musique ivoirienne est plus épanouie que la musique malienne fɛngɛ dans la jeunesse n'an ye jeunes ka fɛngɛw lajɛ i m'a fɔ ma parce que yen fɛ olu ka fɛngɛ kɛcogo na anw ta tɛ kelen i m'a faamuya voilà bon donc ni mɔgɔ nana k'o kuma ɲɛf'i na n'a tigi ye i ka kasi d'i ma i m'a faamuya mais kasi dira ne ma en fonction d'un cachet walasa ne ka morceau 3 morceau 4 ɲɔgɔnna de da bon donc le jour où tu vas prendre Bouba Fane en interview ici Bouba Fane a b'a kuma ɲɛf'i ɲɛna donc n nana k'an sara o cachet de la donc n y'o cachet minɛ pour une prestation n bɛna taa prestation de kɛ c'était pas mon concert Gaspi ka concert de la ka kɛ ko ma bɔ ORTM télé la publicité la i ye malien ka ko ye Gaspi ka concert de la ka kɛ ko a ma bɔ hali Afrika bulu la k'i m'a ye fa c'est ne dabala bɛ ban quoi mais tellement que i jugu ka ca lagosi ko fou ki diagoya quoi i b'a ko ne kelen de photo bi en plus de ça o yɛrɛ tɛ yɛrɛ Gaspi en concert yɛrɛ tɛ quoi ko la fête du Mali la fête du Mali mais la fête du Mali o Gaspi de nɔ don wa Malien yɛrɛ de nɔ don aw tɛ bɔ aw ka taa aw ka fête la fɛn bɛ organiser de y'a san ta ye a ye bɔ aw ka taa fête la aw kana na da Gaspi la posi digi ni gas ye kuma daminɛ mɔgɔ tɛ se ka kuma non i bɛ kuma cogo di mais ne fana kuma la i man ka kuma dɛ paracetamol cogo di mais question b'an fana bolo ni kumara a b'i kunu a tɛ se ka ne kunu a bɛ min kunu a b'o dɔn olu b'a kɔnɔna kalaya de an donna an kunna a b'a kɔnɔna yelen de bon i m'a ye malien bɛɛ de bɛ lagosi la i m'a ye mais ayi non mais ne y'a fɔ ne y'a mɛn a yɛrɛ de da o bɛn fɛn bɛɛ b'ale kɔnɔ donc gulɔw ni fɛnw o bɛɛ b'a kɔnɔ a y'i ma ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ mais a f'i ɲɛna ko gulɔ b'a kɔnɔ ko gulɔ tɛ fɛn ye mais ça dépend gulɔ bɛ ne kɔnɔ mais comme a ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ o bɛ se ka kɛ gulɔ ni joint ni fɛn o lanjaw ni ale fɛn e b'a dɔn ne tigɛdɛgɛ de dun ka na ça dépend parce que maraka n'i ye tigɛdɛgɛ don i kɛlen maninka ye dɛ bon n ye basi nin waati nin na Gaspi i y'a fɔ kuma daminɛ na an kɔni y'a mɛn k'i binna yɛrɛ de
k'i tunna k'i dɔnko banna k'i wora ko kunkolo depuis cɛ dɔ in fɛn na mais i ka kuma fɔli la i ko gas wulila karaté ne yɛrɛ o sɔn la mais a diyara n ye dɛ mais troisième mandat in donc c'est comme i bɛ ka yɛrɛ ko cɛkɔrɔba wulila donc Gaspille wulila quoi. Gaspille fɛnɛ Gaspille bɛ se ka suma de nka Gaspille ma deli ka bin o. sinon cɛ b'a fɔ a ka so kɔnɔ ko wara bɛ talon talon. Gaspille bɛ se ka suma de mais ne ma deli ka bin o ni binna i tɛ balo yɛrɛ. Bon question min bɛ ne bolo c'est sérieux. Sigisigitini petini sigisigitini dɔ bɛ yen k'a ye turu k'i fɛ yen. Sigisigitini. Cɛnni min bɛ k'a bɛ kulonkɛ kɛ mɔgɔw nugu la ni sigi. Sisi i b'a fɔ. Ayiwa e de ye tɔgɔ fɔ dɛ. Voilà bon. Siri kɛ n kun. Voilà o cɛnni a fɔra k'a bɛ ka sen da e sen da nɔ de kan. O y'a sen da ne sen da nɔ la. Ko parce que k'a munumunu na e fan fɛ k'a ye tile filanin kɛ yen ko don dɔw la yɛrɛ ko hali waati dɔ kɛla e tun bɛ fɛ k'i den kɛ nɔrɔ petini na ko ka fitiri kɛ pour que i ka bɔ an y'a mɛn de dɛ. Bon a delila ka s'i fɛ yen wa k'a i ka petini dɔ don. Oui, ce qu'il a dit, ne yɛrɛ b'a yɔrɔni appuyer dɔɔni. I b'a dɔn fɛnw bɛ question fɔ. Donc u y'a fɔ sur les réseaux ko Gaspille bɛ ka bin, ko cɛnin bɛ ka wuli, ko Gaspille y'a invité a fɛ yen, ko pour que ka tɔgɔ t'a kan quoi. Mɔgɔw y'a fɔ tantôt. Donc du coup an yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ fɔlɔ, Gas e ni cɛnin ka lien ye mun ye? Ani e ka faamuyali ye mun de cɛnin ka musique tagacogo la? N dɔgɔnin don, n ka petinin don. Bon a ko ka di n ye, n ko ka d'a ye. Bon donc n tɛ baga ko ma fɛn fɛn y'a kun minɛ misigida la a k'a kɛ. I m'a faamuya a bɛ balo de la voilà n'a bɛ min kɛ a ka di maliyɛnw kana kuma ni fɛn ninnu kɛ u kana fɔ k'u b'a décourager i m'a faamuya parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔ dɔw fana tɛ ko dɔw de faamuya dɔw b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ mɔgɔw tiɲɛ dɛ u b'a kɛ tan u b'a kɛ tan e de m'i poro i den kan i poro i den kan i ka fara ka bɔ mɔgɔw la. I y'a faamuya voilà donc a ka ko ye a ka ko ye mais y a pas de problème comme Manu fɛnɛ y'o fɔ n bɛ sɔn k'a wele yɛrɛ sisan i jɔ k'a wele n ka k'a pɛrɛn an bɛ fitiri kɛ komi ne fɛnɛ ka d'a ye depuis fɔlɔ la depuis a fitinin. A to n'an bɔra plateau la b'a o t'ale kelen ye quoi ale kelen tɛ tu sais ne ka di denmisɛnnin ninnu bɛɛ ye quoi i m'a faamuya ne ye denmisɛnnin ninnu bɛɛ ka cɛ malirabu yɛrɛ de ne yɛrɛ de ye malirabu référence ye. U ye dɔnkili o dɔnkili da i bɛ taa sɔrɔ miiri bɔra ne de fan fɛ fan nɔfɛ bon donc o dɔrɔn de donc ni jar'u ye quoi an ka di dɔrɔn an ka di mais nin bɛ tɔgɔ fɛngɛ nin bɛ tɔgɔ cɛ bari an ka tɛmɛ an k'o bila an ka tɛmɛ. D'accord faut pas te. Kow bɛ yen dɛ KFC recette don a tɛ sɔrɔ dɛ. D'accord kow bɛ yen. Donc question min bɛ da o kan sisan nɔ wara o question ye mun ye i ka sɔn kura ye karaté félicitations chapeau sɔn kɔni bɔra mɔgɔw ka manifestation cayara bɛɛ ye a ta fɔ quoi dɔw ko sɔn ɲɛna dɔw ko sɔn ma ɲɛ. Donc an barila mun na an ye sondage dɔ fana ye sur les réseaux sociaux k'a fɔ ko wara ye copier coller kɛ quoi ko mɔgɔ wɛrɛ ka sɔn bɛ Boss B o sɔn titre ye infiltrator ye voilà donc ko i y'o de ka sɔn copier a sɔn fila bɛɛ mɔgɔ kelen de ye a fɛn bɛɛ kɛ fila bɛ biti kelen kɛ fila bɛɛ biti kelen tout donc wara e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ɲɛna o ko la parce que a kuma kɛlen don ka dugu minɛ. Bon jaabi bɛrɛ kɔni tɛ ne bolo komi u yɛrɛ ko mɔgɔ kelen de y'a biti bɛɛ dilan komi jinɛ papu ale ni jinɛ Mefa olu fila de bɛ ne ka baara kɛ sisan i yɛrɛ hali Manu tun b'a fɔ waati dɔ la ko n voix fɛngɛna mais je trouvais que le petit il était très bien bon donc ale yɛrɛ a bɛ bitiw bila de bon n'i ye biti sɔrɔ i bɛ cɛ a kan mais ni maliyɛn wulila ka nin fɔ a bɛ ne dabala ban parce que yɛlɛko don ne bɛ ci cogo min na ne bɛ kuma mun fɔ i b'a bɔ min mɔgɔ b'o inspiration b'i hakili la cogo di ko bitiw ye kelen o jaabi o tɛ ne bolo k'u ka taga biti dilanna ɲininka ko jɔn de y'a ka biti la ɲagaba ye k'a ka biti diyara ye cogo di ko wa ko Mali yɛrɛ bɛɛ y'a dɔn mun de la parce que Gaspille ma dɔnkili da a ka biti kan donc aw b'o yɛrɛ ɲininka n'a y'o ɲininka don min na o b'a fɔ aw ɲɛna nin ye mɔgɔ nasuguya min ye donc i bɛ ka cɛ rappeur de fɛngɛ Boss B jumɛn bi Boss B hôtel bi ya
bon ni fɛn na suya no parce que an ne sigilen no voilà ni bɛ ka nun tɔgɔ fɔ yan bon a bɛ se ka kɛ a bɛ succès sɔrɔ mais a tɔgɔnin fɛnɛ i jɔ a ka tɔgɔnin ta a ka ɲi souvent a fɛnɛ bɛ se ka taga 2000 d'a ba ma c'est bien i m'a faamuya cɛ Mali rap yan ka taga dɔrɔn sa bɛɛ k'i ta fɔ ba ye ne bɛ fɛ ka bɔ de bɛɛ ka kuma kuma in de ka ɲi KFC recette don ko mago b'a la de bɛɛ ka kuma de ba ye u kana kuma to ninnu dɔrɔn bolo k'u ka kuma ba ye n mago bɛ Mali yɛrɛ de la Mali voilà ok voilà KFC recette a ye taa dumuni dɔ ɲini ka na di wara ma kɔngɔ b'a la kɔngɔ b'a la KFC kɔngɔ b'a la mais wara yɛrɛ yɛrɛ la o ko bɛ yen dɛ ko bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ koyi ko bɛ yen JPP ye ko fɔ n ye ko bɛ yen est-ce que e wara i delila k'i sigi k'i ka misigi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ne ka misigi a bɛ ka mun de nafa denmisɛnninw ma est-ce que denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi u bɛ k'a jate minɛ wa est-ce que ne ka sɔn ninnu a bɛ ka denmisɛnninw éduquer wa a bɛ k'u bila sira jumɛn de kan est-ce que wara yɛrɛ delila k'i sigi k'i miiri o la ne bɛ sigi ka miiri o la ne ka dɔnkiliw ka ca o tu vois c'est comme si Mali la yan u b'u sigi hali dɔw yɛrɛ n barila ka vidéo dɔ ye bɔn alimamuw bɛ wajulukɛla dɔw b'u sigi wayi tu vois i bɛ tanganani ninnu i b'u lamɛn dɔw b'u sigi u b'a fɔ ko non ko a bɛ taa an de taa y'an bɔbara ye a bɛna manamanakan fɔ a b'a kɛ tan a b'a kɛ tan a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan donc ko tanganani yɛrɛ tɛ fosi ye ko dɔn ko gulɔ fɛn bɛ don Mali kɔnɔ ko dɔrɔmɛ tan bɛ fara ko wari bɛ jigin ne de kunna ni yɛrɛ tɛ yɛlɛ ko yan ko de bɛ ko gulɔ fɛn bɛ don Mali kɔnɔ ko bɛ jigin ne kunna alors que tanganani kɔnɔna la diɲɛ conseil nasuguya bɛɛ b'a kɔnɔ wuli k'i jɔ i ka baara tanganani ye kɛnɛya ko de c'est que ka tila k'a yir'u la n'i ye wotoro poussé la don min na i kana na yɛlɛ de ma quoi parce que n bɛ ka don ka taa di n ba ma n'i ye nin na n bɛ ka don ka taa kɛ so kɔnɔ de n'i ye na tanganani kuma bɛɛ filɛ nin kɔnɔna la an de taa y'an bɔbara ye dun an ta y'an bɔbara ye e yɛrɛ m'a mɛn yan mɔgɔ ta t'an ye o n tɛmɛna fali la i ye dɔ fɔ n ma n tɛmɛna moto la i ye dɔ fɔ n ma n ye mobili san i ko n bɛ dɔrɔguw feere n mana diɲɛ fɛn fɛn kɛ aw bɛ ka dɔ fɔ ne ma an ta ye mun ye n ta tɛ n bɔbara ye hali sini n ta ye n bɔbara ye mon cul m'appartient o y'a ye sumuni ma bɔ i bɔbara la ni sumuni bɔra i bɔbara la i bɛ jɛngɛ dɛ voilà dara b'a la tubaro la dɛ tubaro la cɛ i yɛrɛ b'i sase i ta t'i bɔbara ye dɛ cɛ n'i miiri ni muso y'a tɛgɛ sumalen da i bɔbara kan ya bari i kɔsi de k'a bolo bari i bɔbara la cɛ ye i b'a dɔn k'i ta t'i bɔbara ye dɛ cɛ i ban t'a la donc voilà an bɛna taa n'an ka rubrique RHM Tala ye ça c'est une rubrique an bɛ invité ɲininka a ka faamuyali ye mun ye artiste ɲɔgɔnw na donc an ka recherche kɔni kɔnɔna la e ta taara bɛn Frɛn Babari ma donc Frɛn Baba kɔni ye i ka denmisɛnnin ye bɛɛ y'a ye i nɔfɛ i yala yɛrɛ sanfɛ tout et tout fo ka kɛ san yɛrɛ a yɛrɛ bɛ ka évoluer super bien a ka carrière bɛ ka yɛlɛn donc wara an bɛna Frɛn ka extrait fitinin lajɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan yan sisan. Poussier te faut de là, poussier ka para flè, ki para pe wali tama, ngode ka di poussier, ennemi, ne dun tada ka fanye mkila, nemuta, menga bara landu te ka sima, tiye menu ngoro jo ka sorante jongi, kerula, fitini bu. Voilà, donc an bɔra ka Frɛn Baba ka extrait kɔni lajɛ sisan an bɛna wara ɲininka donc wara mun de bɛ Frɛn Baba la ko mun ka di e ye mun de b'a la ko mun man di e ye e bɛ fɛ a ka mun fara a ka misigi kan e bɛ fɛ a ka mun bɔ a la. Ouais, bon, Frɛn ka di n ye depuis a ma rapu daminɛ donc an bɛɛ bɛ quartier kelen na donc n ka petini no dɔnkilida ka d'a ye trop de tu vois depuis a bɛ a ka kaye n'a ka bigi ta ka rapu sɛbɛn arabukan na parce que ale fɛngɛ de kalan quoi arabu de kalan quoi mais c'est un petit aussi ne yɛrɛ de ka image a la quoi fan dɔ fɛ freestyle la i m'a faamuya n yɛrɛ ka image fɔlɔfɔlɔ image lama sɛbɛnnen kun ka d'a ye c'est que floda ka d'a ye a b'a da arabukan na a b'a bisi a bɛ jigin wa en plus de ça il peut faire 2 heures a bɛ ka dɔnkili da a tɛ jɔ a b'a kunna a bɛ kulonkɛ la cogo na suguya bɛɛ la bon o de fɔlɔla ka ne a diya ne yɛrɛ a ka dɔnkilida niveau la bon sisan k'a fɔ ko Frɛn na a bɛ canal mun kan ou bien fɛn dɔ n y'a essayer denmisɛnnin kunda ninnu n k'u bila u yɛrɛ ka wuli u yɛrɛ sinon k'a fɔ ko fɛn man di ye a ka ko la o tɛ yen i m'a faamuya a ka ko ka di ye a ka fɛn bɛɛ kɛcogo ka di ne ye
dɔnkili da niveau la mais il faut évoluer de il faut mot clé dɔw de sɔrɔ ka essayer ka dɔnkili da k'a dɔnkili ka diya parce que a ka di ne b'a dɔn a bɛ se ni mɔgɔ caman de ye dɛ dɔnkili da la dɛ mais a dɛsɛlen don ka mot clé dɔ de sɔrɔ a ka dɔnkili ka succès kɛ Mali fan bɛɛ. D'accord. Bon o tɛ diyagoya ye f'a de ne ko dɔnkili da donc n kɛlen bɛ k'a fili a k'a ka baara kɛ a k'a bɔ a yɛrɛ la ce n'est pas lui seul. Ani ni nga denmisɛnninw fana bɛ yen n'olu dɔgɔnin bɛ yen Al Pacino denmisɛnninw m'u bɛɛ bila u yɛrɛ ma de u ka fɛnkɛ parce que je compte créer aussi ɲinana k'o kuma ɲɛfɔ i ɲɛna le label Wara Gang voilà bon il faut que a n'a bɛ ka minɛn san a b'u filmer n bɛ tila k'olu da aw ma a b'olu fɛnw bila voilà parce que sisan n yɛrɛ Wara Gang label Wara Gang yɛrɛ de bɛna a kɔ da mɔgɔ ninnu kɔ la sisan n bɛ denmisɛnninw recruter i b'a ɲɛfɔ a komi an bɛ RHM yɛrɛ kan denmisɛnninw aw k'aw pɛrɛn n bɛ aw signer n y'aw signer n bɛ hɛrɛ ni k'aw ye ni min ni moto kan ka wa filo ni moto kan ka n bɛ moto san aw ye ni min ni mobili kan ka n bɛ mobili san aw ye mais n'aw ma baara kɛ ni n ba cɛ n bɛ dɔ faga i bɛ filo da dɛ i bɛ filo da diyagoya ok ne bɔra. D'accord. Continuons. Cool. Voilà, donc merci. Nevidi Evma dans sa rubrique Fans Quiz. Ouais. Il y a extrait vidéo donc titré Ego Trip 2. A vidéo là et musulman dobiga donc ni sous-vêtements. Ouais, c'est pour les jeunes. Ou bobara boleno silbu. Ou fembe boleno. Silbu dumamba. Comme malien nyema dege ni un malien rappeur là ka ni vidéo sugun ke moni la une vidéo jarke bon clip jar fene qualité ko bayo parce que amanga ke ko bay ni ya ta lajɛ Mali kɔnɔna la il est temps que Mali yɛrɛ sago kɛ jamana de sisan bɛɛ b'i sago de kɛ si tɛ si bonya bilen bon donc ni Mali nana so ma an ka kɛ siɲɛ kelen quoi i m'a faamuya bon donc ne fɛnɛ vidéo kɛ parce que a ka di dɔw ye a man di dɔw ye dɔw yɛrɛ b'i la gosi dɔw b'a fɔ ko non ko a bɛ taa ka sɔrɔ o yɛrɛ de y'u ka pilɛ ye parce que don o don u sigilen don u denw bɛ tarasi lajɛli la i bɛ siripu ni bobaraw ye i b'u ye piscine ni fɛn ninnu na il est temps que Mali rap ka épanouir an ka bɔ clipu ni fɛnw na k'u bila u ka siringi n'u ka slow motion na ka to ka jigin ji la k'an disi mɔmɔ i m'a faamuya olu b'o kuma ni fɛn ninnu fɔ nin t'an danbe nin t'an danbe yanni olu ka ballontan lajɛ daminɛ don o don la Ligue des Champions vous présente a ye nin kɛ nin na i bɛ gulɔ publicité i bɛ fɛn bɛɛ publicité o da mun y'a to an yɛrɛ t'an ta kɛ cɛ a ye mɛci bila aw ma denmisɛnninw a ye cɛw cɛ ja a y'aw ka fɛn kɛ d'accord m'a fɔ aw ka kulusi bɔ ko ka porno turu dɛ a y'o fɔ aw ɲɛna nka a kɛra yɛrɛ sagokɛ jabara de n'aw bɛ fɛ aw ka vidéo ka ɲɛ cogo min na a bɛ diya mɔgɔw ye cogo min na a y'aw ka vidéo kɛ ten mais a ko laban kɔni aw ka taga aw ba balo n'a ye a y'a faamuya a ka wari la don so voilà tranquille b'a la. Ok i ka troisième mandat ko in c'est-à-dire i bɛ fɛ ka mun de fɔ troisième mandat. Troisième mandat ye san 10 komi n y'o kɛ bon an bɛ 2018 la parce que ne y'a da don 2008 de bon an bɛ 2018 la ɲinan b'a kɛ san 10 ye quoi tu vois bon donc ça o ye troisième mandat ye parce que n ye san 10 de kɛ fɛnɛ cɛw kan i m'a faamuya bon an ye fayini ninnu mun sɔrɔ nin tile filani ninnu na ale ni koroni ni no cogoni mun na par rapport à mes sons bon donc n ye réflexion mun sɔrɔ dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ ko troisième mandat nin bɛɛ de bɛ troisième mandat ye kɔnɔ mais n mago bɛ mɔgɔw la il faut que maniw ka don kosɛbɛ u k'a lamɛn n ye n yɛrɛ di cogo min na dɔnkili kɔnɔ n ye fulo nasuguya min bɔ k'a d'u ma u k'a essayer k'a faamuya donc u ka bɔ u fana ka baaranin dɔ kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo siman kan i m'a faamuya donc n bɛ sɔrɔ ka na di fɛn ye aw b'a dɔn ko aw b'a dɔn ko karaté fɛnɛ k'o ka misɛn n bɛ nale dɛ mɔgɔw b'aw la de. Gaspi ye min fɔ ani Iba Montana bɛɛ kelen mais a jate minɛ yɔrɔ dɔ la ko ni gisi tɛ karate la k'a man di ni juin mugu tɛ u ka papier jɛmani na k'a man di ni muso kɛra teri ko n'i t'a bin k'a man di mais e yɛrɛ fɛ nin fɛn ko teri dɛ jarabi a bɛɛ tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ jarabi ni pa t'a la ye o ni tɛ voilà ko ni bon bini c'est à dire o ye ayisa o tɛ o c'est à dire ne bɛ ka min fɔ est ce que ni denmisɛnnin ninnu ye u ye nin lamɛn quoi est ce que est ce que a bɛ n'u bilasira
Ne bɛ non yɔrɔ abu de quoi bilasira u bɛ réalité dɔn a ka ɲi u ma donc abu la éveillé quoi abu la éveillé c'est bien denmisɛnninw an b'a mɛn a k'aw yɛrɛ di ale ta a yɛrɛ ta a ta ɲɛnen don a y'aw yɛrɛ di awɔ an ka taa a y'a min a kana dabila KFC recette de don KFC a tɛ faamuya dɛ KFC recette don KFC recette de don nin laban bɛ bi kan D'accord, vas-y. I ka style kɔrɔ genre i bɛ ka segin o ma mun de la i bɛ ka segin o ma e bɛ fɛ ka évoluer ou bien c'est quoi? Bon, au fait, fanu nana ka kuma ni fɛn caman fɔ. C'est comme si malien ka ko de nana kana dɔnkili dɔw da ngo an bɛ temps dɔw kɔnɔna la ngo vraiment kɔrɔ ni fɛnw bɛ ka kɛ an bɛ ka kɔrɔbaya il est temps que an ka hakili sɔrɔ ni m'a faamuya an ka yɛlɛ ni siyansi dɔw ye nana n ye dɔnkili dɔw da duniya kɔni man ɲi sa f'i ko dɔn duniya la i bɛ ko de la jɔrɔ i ka sini la duniya kɔni man ɲi sa f'i ko dɔn duniya la i bɛ ko de la jɔrɔ i ka sini la wo sini la donc n ye dɔnkili da sugu bɛɛ da n y'a sugu bɛɛ da ayi i b'o bɛɛ da bon o san o u bɛna f'i ma ko non k'i tɛ foyi dɔn sa o de man di maliyɛn ye bon ne fana bɛ n balo cogo dɔn dangadenya de man di wa o de da yɛrɛ an ka taa dangadenya an ka taa dangadenya i kelen bɛna taa o la a bɛɛ ni baasi an ka taa dangadenya i kelen na taa o la par exemple e ni ne an ka taa dangadenya an ka taa dangadenya walayi bilayi an ye kajolokaw ye t'an fɛ yen ne dɔnkili c'est dɔnkili nasuguya si tɛ yen ma mun da i m'a faamuya n ye dɔnkili nasuguya bɛɛ da a bɛ taga album fɛ a bɛ album dɔnkiliw lamɛn mais ça ne peut pas marcher parce que les Maliens n'aiment pas ça i m'a faamuya o man d'u ye olu bɛ fɛ i ka gisi de k'a la karate dɔrɔn de ka d'u ye fo ka i m'a faamuya ka to k'a fili quoi ouais mais interview non mais interview fɛnɛ tɛ se ka kɛ ni micro bin t'a la fo micro ka ɲini tuba dɔ la Voilà, Bouloubi oui. Oh, t'en as eu. D'accord. Merci. Donc, voilà, il n'y a pas de question de poser. Il y a son courant, il y a comment il sera de fort. Comment moi j'ai l'impression qu'il y avait Arasarega. En plus, il y a vidéo, il y a interview là. Que Arasarega warmina black, kawga ja mobile phone, kebiga warmine. Kode fana bɛ n diya. Koina. Awo. Ayi fana kun bɛ fɛngɛ bon Arasa kun bɛ fantan Arasa bɛ fantan kɛlɛ kɔni na bon donc n'u u nana ka na fɛngɛ kɛ Arasa barila ka kɛ fɛn k'a to fantan kɛlɛ la ɔ i yɛrɛ kan ka dɔn ye ko mɔgɔ man ka ban wari la ɔ cɛ n'a dir'i ma a minɛ dɛ mobili filɛ a minɛ fɛn o fɛn dir'i ma mani i bila a la i m'a fɔ bi bɛɛ k'a fɔ i b'a fɔ contre Arasa ou bien contre fɛn dɔ vraiment bon n tɛ se ka kuma fɔlɔ o kan i m'a faamuya mais quel qu'en soit Alpha Maliyɛnw u k'u ka kow gérer vraiment ne tɛ politique ko ninnu fɛngɛ ninnu i m'a faamuya ne to o ko la politicien i bɛ ne wele de karisa na i kana taga n ka taga prestation na n bɛ taa n ka dɔnkili da n bɛ don n'a ye so n bɛ taa pizza san n den ani KFC i y'a faamuya ani KFC k'u bɛ yen dɛ a tɛ faamu dɛ KFC recette don 40 ans de secret 40 ans de secret mais attends mais ne bolo au niveau là des 50 on ko ah mais voilà nous de faux mais ni lafiya bɛ ka da cɛ a fana ka continuer n'a ka lafiya ye mais mun y'a to n'o bɛ ka kɛ ne la mɔgɔw bɛ dimi ne kɔrɔ u ka dimi Arasa kɔrɔ ne ye mun de kɛ ne fana b'a fɔ kɛ ko jamana in kɔni an bɛɛ kɔni b'a da sago de fɔ sisan bi an bɛ yɔrɔ min na si ka di da de parce que mɔgɔ min bɛ ko kunna mɔgɔ min tɛ ko kunna nantankolo min bɛ ko dɔn min tɛ ko dɔn bɛɛ b'i sigi caméra ni ɲɛ ma wa bon n bɛ mun fɔ ɲɛna bi mais ne tigɛrɛ la u ma ko ɲɛɲini yɛrɛ mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ min lagosilen tɛ k'a daminɛ jamana ɲɛmaa la foli hali denyɛrɛni a bɛ lagosi u b'a fɔ denyɛrɛni ma cɛ ɲɛ b'i den n'a bo kɛ cogo ma ɲi dɛ mun de kɛra an sɛgɛnna o tɛ ko ɲɛnama ye o bon donc an ka tiɲɛ siɲɛ kelen bɛɛ k'i da sago fɔ dɔrɔn c'est que an k'a da ɲɔgɔn na dɔrɔn i m'a faamuya bɛɛ bɛ k'a da ɲɔgɔn na de sa bɛɛ si tɛ malo bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ de la
bɛɛ kɛra ɲɛngo hasiri Mali kɔnɔ wa n'u y'i ye k'i tɛmɛna tɔw la a banna o de ka jugu n'a bɛɛ d'accord hasiri ka ca dɛ voilà wara e ka kuma laban ye mun ye i bɛ mun fɔ RHM filɛlikɛbagaw ɲɛna ni kanubaga bɛɛ lajɛlen bon an ɲɛ f'u ɲɛna kɔni mɔgɔ kɔni i balo bɛ fɛn mun na n kan bɛ baara de ma fɛn wɛrɛw fɔ ma sɔnni fɔ ma fɛn wɛrɛ fɔ ne ko i ye dɔnkilidala en tant qu'artiste n'i ko i ye fɛn wɛrɛ kɛla i ye wotoro poussé la i ye mana feerela i ye fɛn bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni de baara in de bɛ wasa kɛ su ni tile wuli k'i jɔ i ka baara kama i k'i ka baara in ɲɛnabɔ i k'a bila a dan na mani tôt ou tard mani a bɛ ɲɛnabɔ parce que i b'i i dayirimɛ sɔrɔ i m'a faamuya a kɛra cogo cogo i ko de i b'i dayirimɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i m'a faamuya ça c'était j'ai fait même le son avec des Bordeaux au son o de b'a kɔnɔ ka n'i da ka sunɔgɔ i m'a faamuya k'i n'i sigi k'i filɛw lajɛ quoi bi jeunesse ka baara o de ye quoi n'i t'i balo sɔrɔ i yɛrɛ de nɔ don sinon i bɛɛ b'i balo sɔrɔ Mali kɔnɔ i m'a faamuya an ka sigili fu ninnu ni kuma kirikara dabila k'an sigi te min na ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ nɔ cɛ ɲɛmaa bɛ tan ka tila ka taga yɔrɔ wɛrɛw c'est que don o don an sigilen don kumaba mugu la ni olu yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko non ko wari de kan kana ta ka don du bɛɛ kɔnɔ an bɛɛ ka taga an diya java la wari ka di ye baara man di ye KFC recette wari ma ɲi dɛ d'accord ko bɛ dɛ ne ko mais ouais mais bon a ka baara sa mun de kɛra non afɔ jalali bere kɛnɛ ta afɔ mais non ne mako bɛ fɛn kelen dɔrɔn de la wara k'i a kɛ tan i n'a fɔ a bɛ ka kɛ tan ka denmisɛnninw ladi cogoya min na a k'u ladi sérieux yɛrɛ la ka sérieux yɛrɛ i n'a fɔ bon an ka kɛ dɔrɔn wara ye san 80 ye voilà e ka message dɔ di denmisɛnninw ma positif o de ka voilà positif yɛrɛ bon donc an bɛ faire point ni caméra ni na ye malien cɛ n'a musomanw donc an bɛ nin n kɔni bɛ nin conseil positif d'aw ma aw bɛ fɛn fɛn mɛn dɔnkili kɔnɔna la n kɔni b'a fɔ aw ɲɛna a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ bɛɛ ba b'a dɔn a tigi a yɛrɛ den ye mɔgɔ min ye bɛɛ ba b'a dɔn n'an bɛ dugawu b'an kɔ bi an bɛ ɲɛfɛla la n'i y'a mɛn ninnu ko ninnu bɛ fɛn kɛ o kɔrɔ tɛ yen ko non ko kuma in bɛɛ ye tiɲɛ kuma in bɛɛ tɛ tiɲɛ dɔw b'a fɔ u bɛ dɔrɔgu ta n bɛ nin kɛ tan n bɛ nin kɛ tan n bɛ nin kɛ tan kuma lankolonw de don i m'a fɔ bɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ fɛn dɔw bɛ yen kɔni i bɛ don o kɔnɔna la o ye diyagoya de n'i ye ghetto kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'i bɛ zɔyɛ min i bɛ cigarette min i bɛ gulɔ min sinon ne filɛ nin moi je suis naturellement malade i m'a faamuya moi je suis naturellement malade d'abord yanni jate wɛrɛw ka na i y'a faamuya bon donc o jate ni m'a kan o ni n t'a kan o ne fana n'o tɔw ɲɛfɔ aw ɲɛna mais aw kana o pan dɔrɔn ka dɔnkili lamɛn ka don fɛn dɔ kɔnɔna la ka sɔrɔ a t'a ɲɛ dɔn ok non nin diyara n ye Mamadou lafiya Mamadou voilà donc aw yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔra ka message mais ça venant de Gaspi franchement parler ça c'est à féliciter denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan c'est nin message in bɛna mɔgɔ caman dabali ma parce que a Gaspi yɛrɛ ka sigi ka message sugu passer est-ce que nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye voilà donc alhamdulillah Mamadou merci beaucoup i ka déplacement na ka na an ka plateau kan donc parastamol mais question kelen bɛ ne bolo dɛ Gaspi i bɛ seli ya ne ma artiste si ye min bɛ se suratiw la ni ne la mɔgɔ si tɛ courant dɔn ni rappeurs la e dun b'o bɛɛ dɔn mais ne b'a bɛɛ dɔn mais ne bɛ k'o de f'i ɲɛna n k'e ka taga fɛnkɛ la koyi ayisa aw bɛ k'a kɛ de sa i b'a fɔ ko ne bɛ lo min sa ne tɛ lo min sa lo wa n ko e b'a dɔn lo gulɔ de ya e ka to gulɔ de ma ne bɛ lo min ne bɛ ji min e b'a voilà hali ne e bɛ gulɔ min quoi mais gulɔw tɛ kelen quoi parce que ne bɛ to ka ji mun min ne ka ji ni fɛnkɛ gulɔ mun haramuyara o tɛ kelen parce que ala yɛrɛ ko tamaro gulɔ o kɛra tamaro gulɔ waati de k'a haramuyalen don sisan lo kura dɔw de bɛ kabaji bɔra neburuba jilamaw bɛ très bien voilà donc voilà allez ni on taro ama bla on se dit KFC recette combien